Salve e bentrovati, oggi nel nostra lezione sarà su ultima parte di segnale di divieto. Anga bi lesobe na boli pano decision parti labana kuma antunga fo chugamuna. Divieto di fermata. Vieta la sosta e la fermata o qualsiasi temporanee sospensioni della marcia ai veicoli. Ni fene pano ni bi interdit kwa ba fo ko ite jo kwa. I b'a ye sira yɔrɔ min na a bɛ interdit i tɛ jɔ fermata o de ye k'i jɔ mais i tɛ jigi ka bɔ mobili kɔnɔ o ye fermata ye donc a bɛ interdit k'i tɛ se k'o kɛ sosta fɛnɛ o de ye ka mobili gare ka bɔ a kɔnɔ pewu a bɛ interdit o fila bɛɛ lajɛlen na nin pano in a b'o de yira quoi. Divieto di sosta vieta la sosta fermata prolungata parcheggio ai veicoli in quel luogo dove per regola generale non vige tale divieto. A ko nin fɛnɛ a bɛ interdit quoi k'i tɛ gare y'a ye nin t'a fɔ k'i tɛ jɔ quoi y'a ye nin pano bɛ yɔrɔ min na i bɛ se ka fermata kɛ mais i tɛ se k'i gare de ka bɔ i ka mobili kɔnɔ quoi y'a ye bon a pano tɔgɔ in fɛnɛ ni a bɛ dugu kɔnɔ a bɛ baara kɛ 8h ka taa 20h la o ye n'a bɛ dugu kɔnɔ ye mais ni a tɛ dugu kɔnɔ n'a bɛ dugu kɔfɛ a ka baara o ye 24h sur 24h ye i y'a faamuya. Divieto di sosta temporanea è un segnale di divieto vieta nei centri urbani la sosta in particolare ore per consentire alle macchine operatrici la polizia della strada. Ni fɛnɛ ni bi interdit quoi lɛriw ani don dɔw la u bɛ ka don minnu sɛbɛ pano in kɔnɔ nin ka in na o y'a jira ko lundi ka taa vendredi la 20h ka taa bila sɔgɔmada 4h la i interdilen don k'i gare quoi ka sabu kɛ bolimafɛn minnu bɛ yen mobili minnu bɛ ou bien mansin minnu bɛ n'u bɛ sira ko sira nettoyage kɛ olu b'u ka opération kɛ o don ninnu ani o lɛri ninnu de kɔnɔ donc a bɛ interdit i k'i gare o don ninnu vendredi lundi ka taa vendredi la a 20h ka taa bila 4h la donc a ka interdiction in bɛ boli o kɔnɔna de la i tɛ se ka parquage kɛ o kɔnɔ ka sabu kɛ ni mansin ni bɛna a ka baara kɛ o temps kɔnɔna na. Passo carabile. Il segnale indica la zona per accesso dei veicoli alle proprietà laterali, in corrispondenza della quale vige il divieto di sosta. Ni a fɛnɛ ni ye passo carabile nin bɛ i ka so bɔda de la y'a ye espace min b'i ka so bɔda la ni a bɛ kɛ sababu ye n'i bɛna bɔ i ka so kɔnɔ i bɛ se k'i jɔ ka sira jatemina yanni i ka don sira kɔnɔ y'a ye passo carabile yɔrɔ la i bɛ se k'i jɔ mais i tɛ se k'i gare hali n'i ta de don passo carabile sotigi ta de don a ka so ɲɛfɛ yɔrɔnin na ale ta de don espace min bɛ yen nɔ mais a bɛ autoriser de commune b'a autoriser u bɛ a plaquer tɔgɔ u b'a nɔrɔ i ka so a yɔrɔ tɔgɔ la quoi y'a a dabɔra pour que k'i donni nɔgɔya i ka so kɔnɔ ani i bɔli quoi y'a ye donc a bɛ permettre olu la mais a ti permettre i ka parquage kɛ a bɛ permettre de i k'i jɔ y'a ye i tɛ se k'i gare mais i bɛ se k'i jɔ y'a ye komi o ye fermata de i bɛ se k'o kɛ mais parquage i tɛ se k'o kɛ a yɔrɔ tɔgɔ la. Divieto di sosta zona rimozione quieta indica il divieto di sosta con rimozione quieta del veicolo. Ni fɛnɛ nin b'a yira k'i interdilen don k'i ka mobili jɔ quoi k'a gare i bɛ se ka fermata kɛ mais k'i gare ka bɔ a kɔnɔ i interdilen don o la n'i y'a kɛ y'a ye rimozione quieta nin ye n'i y'a i ka mobili to yen u bɛ se k'a ta ka taa n'a ye quoi y'a ye gouvernement bɛ se k'a ta ka taa n'a ye i b'a dɔn n'u y'a ta ka taa n'a ye a bɛ kɛ problème y'i bolo donc f'i ka taa wari sara k'a labɔ. Divieto di sosta zona rimozione quieta temporanea inizio indica il divieto di sosta con rimozione quieta temporanea del veicolo per il lavoro di trasloco inizio nin fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko interdilen don k'i jɔ quoi i y'a faamuya k'i ka mobili gare ka bɔ k'i jɔ dama tɛ dɛ
k'a gare quoi parce que joli dama be fermata de mais k'a gare ka bɔ a kɔnɔ interdilen don o la k'a sabu kɛ mɔgɔ minnu bɛ taa bagajiw jigin i n'a fɔ misaliya la n'i ye sanni kɛ mɔgɔ minnu bɛ taa bagajiw jigin i ka so da la donc pour que olu ka se k'u ka livraison kɛ donc i bɛ interdit i k'i gare a yɔrɔ tɔgɔ la quoi mɔgɔ minnu bɛ o baara fasugu kɛ olu dɔrɔn de bɛ se k'a kɛ quoi olu dɔrɔn bɛ se ka taa u ka mobili jɔ ka donni jigin donc i interdilen don k'i ka mobili gare a yɔrɔ tɔgɔ la y'a ye giorno dale ale o kɔrɔ ye normalement n'i bɛ pano tɔgɔ in ye dugu kɔnɔna na i b'a ye a bɛ baara kɛ don min kɔnɔ u b'o sɛbɛn ani lɛri min k'a daminɛ lɛri min na ka taa bila lɛri min na bon flexi min filɛ n'a kun yɛlɛnnen don o b'a yira k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ de yirali la pano in ka baara bɛ daminɛ yɔrɔ min na y'a ye a b'a yira la point min na pano in bɛ sɔrɔ point min na o kɔrɔ ye a bɛ daminɛ o point na ka kɔn o point ye non y'a ye ka kɔn o point ye i ma interdit mais k'a daminɛ o yɔrɔ la de i bɛ interdit quoi divieto di sosta zona rimozione coeta temporanea continuazione indica il divieto di sosta con rimozione coeta temporanea del veicolo per il lavoro di trasloco continuazione ani an bɔra nin min na u bɛɛ kelen mais nin b'a yira k'a fɔ ko a bɛ continuer de quoi y'a ye u bɛ interdit ko i t'i ka mobili gare ko sinon a bɛ se ka kɛ u bɛ se k'a ta ka taa n'a ye gouvernement bɛ se k'a ta ka taa n'a ye quoi y'a ye donc i kan ka place bila mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛna donni jigin y'a ye donc continuation nin kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ flèche kun filɛ ka yɛlɛ k'a jigin o kɔrɔ ye ko pano tɔgɔ nin ko a bɛ baara kɛ ka kɔn a ɲɛfɛla ani a kɔfɛla la quoi y'a ye nin dɔ in nin b'a yira ka kɔn a ɲɛfɛla la non a tɛ baara kɛ mais i b'a ye yɔrɔ min ka taga ɲɛfɛ a bɛ baara kɛ bon nin b'a yira a bɛ continuer quoi ka a kɔn a ɲɛ ani a kɔfɛ yɔrɔ la maintenant divieto di sosta zona rimozione coeta temporanea fine indica il divieto di sosta con rimozione coeta temporanea del veicoli per lavoro trasloco fine bon nin fɛnɛ y'o kelen nin b'a yira k'a fɔ ko u yi interdit quoi k'i man k'i gare a bɛ ban nin yɔrɔ in na nin point na misaliya la y'a ye y'a ye ka taa bila point min na y'a ye a bɛ ka point de yira o interdiction nin a bɛ ban point min na fin nin de b'o yira quoi i bɛ fin ne ye yɔrɔ min o kɔrɔ ye a ka interdiction in a banna o yɔrɔ tɔgɔ la sosta consentita a particolari categorie sosta consentita ai veicoli al servizio di persone invalide muniti l'apposito contrassegno nin fɛnɛ nin bi i bali k'i t'i gare quoi y'a ye i tɛ parquage kɛ k'a sabu kɛ a yɔrɔ tɔgɔ nin a parquage a servilen don mɔgɔ ye lujuratɔw de ye quoi y'a ye mɔgɔ lujuratɔw olu de bɛ se k'u gare a yɔrɔ tɔgɔ la ni certification bɛ mɔgɔ minnu na quoi y'a ye lujuratɔw don mais papier dilen don ma gouvernement kɛlen k'u lakodɔn a lakodɔnni papier nin a b'u bolo i y'a faamuya donc olu de bɛ se k'u gare donc e tɛ se k'i gare y'a ye ni pano a b'o de yira sosta consentita a particolari categorie sosta consentita ai veicoli adibito al pronto soccorso nin fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko ambulance tigiw olu bɛ se k'u gare donc bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ ambulance tigiw ka catégorie kɔnɔ olu bɛ interdilen don k'u gare mais i bɛ se ka fermata kɛ i y'a faamuya sosta consentita ai particolari categorie segnala l'eccezione al divieto di sosta disposta per i veicoli delle forze armate, della polizia di Stato, dei vigili del fuoco, della polizia municipale ed altri servizi di pubblico interesse e di soccorso. Nin fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko i interdilen don quoi y'a ye ko i interdilen don k'i gare parce que yɔrɔ in a servilen don catégorie dɔw de ye i n'a fɔ force armati y'a ye militaire quoi y'a ye militaire policiw o n'a ɲɔgɔnna ninnu
ani mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ publiki la olu le bɛ se k'u garer a yɔrɔ tɔgɔ la. Donc e man kan k'i garer i y'a faamuya, ni fɛnɛ b'o o de yira. Regolazione flessibile della sosta in centro abitato è un segnale di divieto composto. Rappresenta una regolazione della sosta. Consente la sosta solo in alcune ore indicate, mentre la vieta in altre. In questo caso consente la sosta dalle 9 alle 17 e dalle 20 alle 7, mentre la vieta dalle 7 alle 9 e dalle 17 alle 20. Ni fɛnɛ b'a yira lɛri mun na ni i balilen don k'i gare ani lɛri mun na ni i bɛ se k'i gare. Misalila sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko i tɛ se k'i gare ka damina 7h ka taa bila 9h la, ka damina 17h ka taa bila 20h la. Donc i interdilen don ka parquet kɛ o waati nin na. Mais ka damina 9h ka taa bila 17h la, 20h ka taa bila 7h la, i bɛ se ka parquet kɛ. Ni fɛnɛ a b'o de yira. An ka pano divieto banna yan. Donc ni Ala sɔnna ma an bɛna continue ni video ye. An bɛna video caman kɛ permis kan ani a ka d'an ye fɛnɛ ni Ala sɔnna ma ka video caman kɛ vocabulaire ni gramatiki kan. Aw k'an bɛn video natɔ. Wassalam.